Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Oh bismillah, anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fontil may mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw bararo privé ou. Inafo, banquiou, microfinance ou, hôpital ou, laboratoire de santé ou, agence de communication, presse écrite ou, presse audiovisuelle, mini ou, boulangerie ou, supermarché ou, hôtel ou, bar ou, restaurant, école publique ou, école privée ou, avocat ou, notaire ou, huissier ou, pharmacie ou, société de vente de véhicules ou. Jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bena se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa ka musaka joli sara o bela jeleme do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juruci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Doudri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odima, fo dugu andugu. Dun wara zade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifa wari wa mugandi e madon ukadi aw kana communiquer wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora konona na angana nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kani soja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro benodo jie jamana were mo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yorowla dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service
jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲa ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tenka an ye dɛmɛ caman kɛ nga an b'an profiter yan k'a fɔ Kasim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma maa minnu tulo b'an na ani maa minnu ɲɛ b'an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye farafinkalo ale bɛ san 1444 na bi ye ale tile 18 ye kalo 6nan o de ye farafinkalo ye tubabukalo ale bɛ 12nan na desanburu do san 2024 an bɛ o kɛnɛ kan sɔgɔma in na ko Mali ye yamaruya ta ka sobaw bɔlɔnbaw kalankɛyɔrɔw k'olu tɔgɔda an ka maabaw la anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Viadigi ma u y'o tɔgɔda ATT la Flashi
u y'o tɔgɔ da cɛ tɔgɔ ye di u ye an na tila k'o kalan min ye ina ye min filɛ nin ye aéroport la u y'o tɔgɔ da Gawusu Jawara la Ogobara Dumbo ala ka hinɛ la ale fana dɔ tɔgɔ dara ale la Sunjata ka taa se Kamajan ma Soni Alibert Maman Alassane ala belebelebaw ye olu ye Amadu Tumani Ture Général Musa Traoré olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dara an ka siraw n'an ka bɔlɔnw n'an ka sigiyɔrɔw ni tun ye pɔnba in tigɛ quartier Mali pɔn tigɛ k'a ta ye ka taa se fo Pankoro jigikɛnɛ na o kun tɔgɔ dalen don ko avenue CEDEAO o kɛra AES ye place min fana bɛ o kɛnɛ sira kelen in kan ye n'u tun b'a fɔ ma ko place CEDEAO o fana yɛlɛmana ka kɛ place AES ye a kuma de filɛ nin ye kibaruyaw la donita mobili 3 bin kɛra olu ka an sɔngo ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ école karamɔgɔw kidalikaw fɛ olu ye baara ta nka min ye narakaw ye olu kɔni ma baara ta nara yɛrɛ directeur de l'académie ale bɛ furakɛli la nin waati na n'ala sɔnna ma an da don o fana na Koro maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burkinakaw fɛ yen olu nalen don ka kɛ ka Koro dugu fa tewu Bankas muso dɔ su kɔni taara ye kɔlɔn kɔnɔ min y'ale Bankas kelen na nin waati na ko dugu sugu bɛɛ kɛra jɛgɛ sugu ye jɛgɛ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Keba k'a daminɛ Sevare fo Koro a bɛ fɔ de ma ko jɛgɛ sira ka taa fo Burkina fo yɔrɔ de ye Mali dugu ye i bɛ Burkina cɛ ci ka tila ka taa don ale kɔnɔna nka Mali don ne ma quartier yɛrɛ kɔni kɛcogo faamuya nin fanfɛla ninnu na ye conseil de ministre la ko balimaya ni sindiya dɔgɔkun o bɛna taa kɛ segukaw fɛ yen n'o ye AES ale tɔgɔla ye kiba ye ɲi bɔ kɛ n'a ye ja fɛn wɛrɛ bɔ min de ye ɲi ye a kɔni bɛ kɛ Segu wa n'i y'a kɛ ten fana i tɛ taa an ka festival la fana a bɛ kɛ festival ani festival bɛɛ bɛ kɛ waati kelen ministre min bɛ sifinw ka ko kunna maa minnu bɛ yen n'olu taara n'olu kan ka taa sɔrɔsiw ka kalankɛyɔrɔ in na Bafo ale fana y'o kuma latigɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye APG stage kɛ wari mun kan ka di olu ma o wari diliko kuma fana fɔra conseil de ministre la Diop ko anw ye juru dɔ ta ka bani baara o wari tɔ filanan BOAD ale ye o di Sanu ko min ye BNDA ye Alimanw ka hakɛ min tun b'o la n'u ka action olu y'o feere n'o ye 100 sara 21 Mali y'o san nin ye conseil de ministre la kumabaw ye jɔyɔrɔ fana dira mɔgɔ dɔw ma an n'olu bɛɛ lajɛlen fɔ conseil de ministre ale kɔnɔna na nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma min ye maaba minnu bɛ yen ni olu kɔni tɔgɔ dara yɔrɔw la an na tila ka an da don o la yanni an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ an ka lasigiden bɛ Nigeria n'o ye Cheikh Umar Kulubali ye an b'a wele dalateliya la ko COC ale fana ye bataki bila ka na CEDEAO ɲɔgɔn ye bannen olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ Mali ka lasigidenso la an na journaliste kɔni mana kɛ ambassadeur kɔnɔ a tɛ se ka sɛbɛnni dabila o da ka d'aw na yɛrɛ an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Abujakaw olu fɛ yen. Amara bi sɔgɔmada in na komi an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogo min dugubila ka fisa ni laada wuli ye an ye laada sigi an ko sa sɔgɔma o sɔgɔma yani an ka kuma an na kuma di maliyɛnw ma an balimakɛ dɔ ale bɛ faransikaw fɛ yen ko an ye laseli min kɛ kunu ale ka hakilina na an ka filɛlan tɛ kelen ye a la o hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni ye bataki ci an ma ka hakilina k'o dankɛnɛmaya o kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ye min fɔ kunungo ne ye min fɔ CEDEAO ko la o t'ale fɛla ye Amara
an ka jɛ k'a lamɛn sabula yan maa hakilina anw b'o de nɔfɛ n'o tɛ fɛn wɛrɛ fosi wɛrɛ tɛ. Kasim Traoré ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di denbaya ani ka baarakɛɲɔgɔnw an foli b'aw bɛɛ ye bɔra k'i ka kunu kumakan lamɛn sisan n ko yɔrɔ dɔ la Kasim n ko i kana ɲinɛ fɛn dɔ kɔ est-ce que Kasim de an ni siraw tɛ kuma la dɛ an ni siraw tɛ ɲɔgɔn na dɛ Kasim an buranakaw an buranaka bilenw olu de bɛ siraw kɔfɛ Kasim i kana ɲinɛ o kɔ dɛ Kasim kana ɲinɛ o kɔ dɛ an ni siraw tɛ dɛ siraw ye u ka namugulasogo de siraw ka ciden de u bɛ siraw de ka ci la an buranaka bilenw u b'olu de ka ciw la i y'a ye wa mais Kasim ne yɛrɛ bolo e nana fɛn dɔ kɔ ne ye kuma min ko an kan ka fɛn kɛ ninnu fɛ anw bɛ AES bɛ fɛn san AES bɛ kuma ninnu dugu kelen-kelen de fɛ AES ni siraw ko bala koyi et puis siraw ye jɔn ye an ko ka taa ko aw bɛ 6 mois d'aw ma tuguni siraw de bɛ 6 mois d'aw ma Kasim n ko bɛ ka nin ko ninnu jaabi ko b'a kɛ de pour que coup d'état ka kɛ Kasim wala ɲɔgɔn koyi olu ye jɔn ye olu de b'a fɔ ko Kasim aw ka nin ka fɛn dɔ yɛrɛ ko sa k'olu bɛ 6 mois d'aw ma olu ye jɔn ye olu de b'a décider ou an de b'a décider aw de ko an nana ka an y'a fɛn sigi siraw ye sigi an bɛnna la a dɔn a ko kɛra wa n'i bɛ bɔ i bɛ san kelen kɔnɔ san kelen bɛna dafa ko an bɛ si wɛrɛ mugu ma wɛrɛ fara quoi olu ye jɔn ye o tɛ ɲɛ Kasim kana ɲinɛ k'a fɔ ko siraw u ye embargo kɛ Mali kan est-ce que loi kun don sariya kun don mais u b'a kɛ wa foyi ma bɔ a la olu siraw kelen ni Mali ni Burkina bɛ ka marifa ta k'u bɛ taa Nigériens faga Kasim est-ce an ka hali dialogue ninnu fɛ Kasim dusuba ko t'o ye koyi Kasim il faut que i ka fɛn dɔ faamuya Kasim fanga de bɛ marché wa ne b'o fɔ fana tuguni fanga de ni tubabu Kasim n'a y'a ti ɲɛ ka siɲɛ kelen o tɛ ka an bila an sɔrɔ hakili la i b'a ta ɲɛ ka siɲɛ 10 de o b'o de faamuya est-ce que Kasim bɛ k'a faamuya ni tubabu y'i ti ɲɛ ka siɲɛ kelen i b'a ta ɲɛ ka siɲɛ 10 de o b'o de faamuya ninnu balo ye balawu de ye Kasim aw bɛ ka ɲinɛ o de kɔ an bɛ aw yɛrɛ kɛ farafinw bɛ ka mɛn anw kan mais Ukraine ye Russie tɛ de wa u tɛ k'u don Ukraine kɔfɛ ka Russie kɛlɛ wa Kasim alors que ni Russie bɛnna et puis mɔgɔ minnu kɛra daw la fo k'i sa u tɛ tigɛ fɔ fɛn t'u bolo u bɛ bɔ an kan di sinon minnu b'u ka continuer la ka an ka continuer la an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la olu de da b'an ka fɛn na pɛrɛ-pɛrɛ an b'o dɛmɛ an bɛ nin kɛ o de bɛ kɛ an bɛ ka don piège kɔnɔ parce que u ka kumakanw an bɛ k'u ka kumakanw an bɛ ka sigi o de kan an bɛ k'o de minɛ o de ye filiba ye an bolo quoi Kasim donc n'i ka kuma lamɛn e ko siraw ko comment on appelle ça ko an k'u ka logo ni fɛnw bila o y'o fɔ olu m'o fɔ an b'u ka logo bila o an tɛ se ka marché n'u ka logo ye o ye jagoya de o e yɛrɛ ko la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛn fɛn dɔrɔn u mankan ko a b'an ka logo bila est ce que olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ ko nɔgɔya ne fɛ o de ko ne ko n ko Asimi ninnu ka ɲi Asimi ninnu ka ɲi Asimi yɛrɛ fila Asimi ka ɲi c'est pas bon Kasim a bɛ ka il faut ka ko dɔ de faamuya ninnu tɛ u tɛ fɛn fɛn quoi u tɛ k'i yɛrɛ bila u bolo k'i yɛrɛ jɛn u t'o fɛ olu ko k'olu de ta ka kɛ Kasim n'an ka kɛ yɛrɛ fila tubabuw bolo de anw de tɛ mɔgɔ ye olu de b'a décider olu mana mun fɔ anw de kan k'o kɛ Kasim est ce que i bɛ ka faamuya a kana kɛ ko dusu kɔni o tɛ dɛ mais moi parce que je sais pas an tɛ leçon ta quoi Afrique an tɛ leçon ta Modibo Keita m'a fɔ ninnu bɔra san joli Sɔrɔ de tɛ ka kuma fɔ Faya Lerzo a m'a fɔ ko tubabu ka militaire dɔ k'u ma chef d'état-major an taara il y a 60 ans an bɛna pour 100 ans an ka ɲinɛ olu kɔ dɛ Modibo Keita y'a fɔ 1968 à Fana 1966 Fana u taara u ma taa dɛ a y'aw kɔlɔsi u bɛ segin u ma segin 2012 la an ma ɲi dilan de hali sisan i bɛ parti politique ninnu bɛ mara na ko minnu na sisan an ɲɛna ko kɛlɛ banna de koyi an bɛ k'an tigɛ kɔlɔsi an ɲɛna ko kɛlɛ banna kɛlɛ ma ban de koyi Kasim an bɛ ɲɔgɔn na de fo ka taa diɲɛ wuli fo an ka labɛn u ka s'an ɲɛ n'an m'a kɛ u b'an mara fo ka taa diɲɛ wuli u b'an mara il faut k'an ko de bila mɔgɔ maliyɛnw ni farafin ko bila u kun na ninnu tɛ dialogue fɛ ninnu ye balawu de ye u farama min tɛ de jɔn de wulila ka taa mɔgɔw ta ka kɛ jɔn ye
kata farafun na kata buka dugula kana kanke doni kan ta ke Amerique senani fodai to ya ke wulite to ne tra enjom fa kata Amerique kata enjom ne ku ataki ku fa ku suga de mana ulu wo kelote me hari bi anyamo la autant soit là ou bien on doit faire amo de am edika we ou na nga fon chwe ku le edika yo edika ni c'est le ka edika ni on ko be sa tulu ulu be ka sira ko fe ulu be ka sira fe ani keta qu'est-ce que on va essayer de voir quand faut voir 6 mois mais un ça pour 6 mois là on s'en fout ça c'est quasi comment il fait qu'est-ce que il fait te musala te il faut que malien ngore bon pour musala ba na ko du quasi abe musala que ko du quasi on aurait de malien bête là parce que moi j'ai remarqué ça en tout cas ça me hali ka faut ko fait de calme fanga drone kadu ou abo nyoro lu fanga drone no ma ke uta dabla ambe muna ambe ye kuma do fo tie anga barake kasim tobe wula nyebe tobe ka fon formé ingénieur ni fon formé ka marfani fon bla courir la bo mais ambe coulena ambe religion code là ambe que la religion frusri demuni pariba amodla et les sociaux ka kambo kanyere da ambe kuma ba ne refle me kuma fon ke be anga wuli anga barake iye i damara fendo frana ko Félix c'est vous yoro nay wala ameni ko bechi ameni fen duri fendo bechi alors ka bisaka pele ma fi asi kasi amsaka pele ma fi pour ka garantie mais en ce qui nous no ko drôle là ou be miliaruta ou bana so sayam ou be miliaru chwe ali miliaru chwe izin da ka dura hein fendo ki ka dura pour que mo bisaka duri ma en feu fo hala antara ba ke tuna on est au cas en grand en izin grand ka wona do ru fewna angara do foila oh do dara okay non am kere ni kere angara ron do chedron am wuri marana kani fona ala kam sa fere mais non fait imagine on be to ka chima ibe chino be baram nuke ali chino ko dem se fitinu o bu de baran fona mais on ta religion li o ka gran bien fait be religion o de ka gran bien fait be ani kuma bani wari fou sera wari sera fou nte barake donc ani ngaramu alors que femme ba ngadura femme ne ba mbolo am saka femme ke kasi femme am saka femme ke me kamba barama mais il marre de to isa jawara na isa jawara ko chama foni abe ko ngam wi abe ko chama fa be ko ngam wi donc c'est là qu'il faut qu'on ait d'abord on a ça testera là on a ça tout café là on est ben ni on me dit ça ainsi le dialogue les pays nous fait moi même nous fil à frapper nous gouvernement on a regardé au gouvernement on a tu vois pour qu'on on a oui mon frère au début là on a voilà c'est là tu peux ta avec papa li avec galo là on te foyer ou on a isron bet ou on a avion il fait armée bet abra yo shiko amma ngalo sera o fere e ka ko duwa duwa bala ko sera o be wuri ko be kele ke Niger fe kataku mo ka dugu ka be ta kele ko fe ko força natante mali ni ko be ke u mali o le abra mali troni ay ma kasi ma be fa nga mu dalago ko mo fe ne ne madame na aba fa nga mu dalago ka ni mo fe kasi aba fa nga mo sa ni mo fe na me traite ou fait en bas état par état ou va donner du Sénégal c'est que ta maliko il connaît pas c'est que ta maliko et puis ni à quoi ou la tu vois un baba ok maman fait mais alors bien français akadu ina ka akadu anga to français amado no mo de ba no ana ko gare te to sabi ana mo warna to am baram nke impo sa sasi am joram na mo premier mo joram ko am joram na pour am joram na burama ngam na ta du ama ngam na ta ka foto am te ka ka du ko kasi am jamana ali ko ni wona fona ni malien tebi ana burkina be ko ni wa asal foka sa mesia mais on va pas parler on est pas parler en ta quoi ni RFI pas faut pas amoble ni non amaru rade ka fo malien mo du bora kubulu ka so problème foi tala ambe kodo de Guinée ka kodo ski senga il faut que nga état ko ni jatebe ango de jatebe ka mo de me sere ka euro ni fo be adiga produit fra transformer produit de manga africain be tie o de manga ke et puis ba kalma produit foi te africain si
donc nous ko ko anga mo bu fe ni be ba ba li pa pa li kama abe maramana kan ne madame gena e ngamra mali la gara e na fera mi se ngam lo le problème ambe amande brio donc ngam ka papa li ka maramana kan no me nambe dialogue ayesi dialogue état de fait ame dialogue état de fait anti dialogue sera au fani sera ko para peu ou sera ma so 6 mois on y fait au ben maramana kan o be ka kere parce que o be ka ketu ko fuka coup d'état ke au kana ino ko akasi au kana ino ko au kana ay bo offrir o ka 6 mois o ba ku iradi ango ngata ka kola antala où est le problème pourquoi mo be ka ne be mane o be beaucoup depuis que me ka mo la oui c'est là on va faire repousser 6 mois ngo be anda ka se ko 6 mois là on s'en fout o ka le ko la s'en fout oui ali dati fadidik ni ko do ta c'est là pour que me faire un loi pour c'est là de loi bunya sinon amarugo ka malika kamari waru bloquer alors que à tout cas fait foi mais on a quand même et pourtant date mon parole ewa ante dialogue fait non mais non on va faire fait donc nous soit regarder ça kasi ni ma doucala ka ken doucement il me ça on a ne pas fait parce on est trop laxiste on est trop naïf avant de maintenant ah non il faut faire un dugu kai un dialogue non dialogue état ni rako état et entre les états on le voit pour la tériate c'est intérêt drone a bana il faut qu'on le fasse on le doit kuna kina inga dabla ni ya buya bi buya ni ba buya ti buya ni ya bi neni c'est tout on va dans le famille on va faire dans le famille ala sa mbe ka ko du vaga du le mune bona foi mais hali biya me do me wona sa wa ma ko mo ge o me visa do ngam no visa do ngam visa do ngam mo ge no anga mo ge mu fa mu ko mo ba fi Marianne Drontero là comme pour Gabriel on le fera pas fait nous il faut pas oublier ça voilà quelqu'un ça merci beaucoup Awa Solomon Traoré ambi fo France ka fe ka keni ka la selinika haklinayi bela jele bora kanime ale ka fela oyeni Mali ka fo ISC ale ni CEDEAO chela kola nala sonama babu na sigiya bisuina ni ko numbela jele ka ma welelen flabe ambolo mi ye Binta Diallo kata se Dr Nou Drissa Ginoma uluna ke anga kene kono yambi anya fo na sango mi nye dunita mobile sabaye ka bo ansongo ka fe ki kunda gawo ka bingera uluka bamanchi wale ni wale ke ba ko ni kilometre bisaba ani duru ka konga o masa ko ni mobile saba bela jele mina ka kono ma o kulubulu la mina bela jele mina la gargona ka fe sabana o mina na mi dawaga o fana ma o fana ka yoro la ka tase gabero commune ko na salu bela jele degun soro ni wale ya nunu be sina amena dugudo nyira ka fola sa fere ka ngatige sirain ka laje ka momo yasa ulu be se ka lafia chogomina koro ka ulu ye mawara soro tuguni kana fara korole nga ka bo Burkina ka fe bamanchi wale ni wale ka bo ko ni kala no ka fienti ka yoro munu na kosebe ulu mo chama ne u sigoro blasa ka bo Burkina ko na kanu yoro soro koro ka fe gwa bas gwa keme saba anita aninani ole na ka bo Burkina kiware ngoni dira koro dugude fe kunu na siningo ka ira saka bo ko makura munu na lefle ne koro ni utle segi ne usera koro ka fe dugude ngoni ni banmanga to ka wuli ka joke yasa ubuseka kuma tukomi anuka dadubuni ko ubuseka sigi sengele nga tukomi na banka skaw fe musodo shutara ye kolon konna na dogo kun temene dugumina sa o gwariye wiye tori ale commune konna na jalasagu o fam jalasagu cercle konna do ya isa ka foko mi ye duguden taw ye ale ni muso ko ni ulle tara muso ngoni soro kolongono na ina do ya yira ka foko abina kolongono ashi ko ni o bita sambi saba nyogona la ayira sa ka foko akonu kunna na jita de la do ya yira ka foko akonu trendera sawula kolon ale ka janko sebe metri bi woro o nyogona de do ale ko ngum fo kolona de la we fere de tigasa ya sa ga se ga shui ko labo kolongono ka soro ka janaja ko buluda Bankas marala alibi jege ko kalono ka sugu fay ko sebe kabini dogo kun damina na sa minye jege ko ni dotana ka dobena ka doto ubekana na tugo na ubekana na utuga kelen la sa ko akoni kera sa jege rede ko ni so jigina ko sebe
a bɛ fɔ jɛgɛ ma ko fana bamanankan na aw tɛ fana dɔn wa ni ye fana gindo daminɛ sisan a bɛna aran jɔ n ka da la yan fayida min bɛ fana na ni ne yɛrɛ a ka ɲi n kana kɛ kɛba ka cɛkɔrɔba ɲɔgɔnna ye fana ale bɛ a la jɛgɛ wusu n'o ye cɛ kurulen ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bilama a tinbalen don kosɛbɛ ko banka ale suguw kɔnɔna na u y'a yira sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ jɛgɛ yɛrɛ kɔni kun taara kilo kun taara yɛrɛ sɔrɔ fo 500 la bi kɔni 50 ɲɔgɔnna o bɔra a la musow ko ko o fusara kosɛbɛ feerelikɛlaw yɛrɛ fana ko ko olu kɔni ni lakanabaliya yɛrɛ tɛ ni waati in na olu tun bɛ jɛgɛ donni de ka taa n'a ye fo jamanajanw na min ye ganaw ye ka taa se benɛw ma ale ni fa wɛrɛw nka i bɛ bɔ da jumɛn fɛ sira o sira bɛ yen a bɛɛ lajɛlen siraw lakanabaliya bɛ a kan o de la sa jɛgɛ kɔni tonnen filɛ ni bangasi sugu fana na ye i n'a fɔ a bɛ segu cogo min i n'a fɔ a bɛ moti yɛrɛ dugu kɔnɔna na cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali u yɛrɛ bɛna n'o sigi yaasa k'a caman kɛ jɛgɛ wusu ye san kalo 12 a kana tiɲɛ u bolo yuwarukaw fɛ yen tulu sɔngɔ yɛlɛlen don yen tigatulu commerçants y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni u ka dugu in degun bɛ u kan sabula bamancɔrɛ ni yawale kɛbaw olu kun kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ kɛ maa minnu tun bɛna ka bɔ leere fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni de kɛlen don ka sira ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛ leere yɛrɛ dugu kɔnɔna falen don ji la bi ba ye a wolofondo bila pewu n'ala sɔnna a ma wula fɛ an na o jaw yira aw la a yira sa k'a fɔ sa min ye dugu ninnu kɔni kɔnɔna ye sukaro tulu ka taa se da dumunifɛn caman ma olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kɔni dɔ farala olu kan min ye tulu bidɔn min bɛ litiri 20 na ale kɔni talen yɛrɛ sɔrɔ 2000 5000 ani 200 la bi waati tɛmɛnenw dun na u tun b'a san 4000 de dɔgɔkun tɛmɛnen kɔrɔ denmisɛnninw na maaw ekɔlita waati a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman tun sera ka ni minɛn ninnu dɔw san k'u kamaraw bolo nka bi sɔngɔw olu kɔni yɛlɛlen don yuwarukaw olu fɛ yen bagan 60,000 olu de kɔni kan ka kisi sa bana jugu ma bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na min ye premier ministre ale kɔni tun ye ɲɛbila baaraw kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔbugukaw fɛ yen a bolofaraw olu de bɛ ka kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye baganmisɛnninw ye o 35,000 ka taa se misilakaw ma sa misiw ma sa o kɔni 25,000 olu de kɔni bolo ci kan ka kɛ bafula bɛ marabolo kɔnɔna na vétérinaire olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini bagantigiw fɛ sa u k'u teliya ka na yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na usubijanya cercle fana kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko baganw kɔni kun degunna kosɛbɛ samiya baari ni sisan cɛ min ye duguden caman ye olu kun ye welewelemada kɛ yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se cogo min na ka u dɛmɛ kunungo an ka kibaruyaw la an ye nara ko kuma fɔ Nara directeur de l'académie n'o ye Abouye Haidara ye ale bɛ furakɛli de la nin waati in na o de la a ma se ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ nka n'ala sɔnna a ma labɛn kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen don a ka baarakɛbaliya k'u minnu b'a la sa a bɛɛ lajɛlen dalen don ɲɛmaaw tulo kan sabula fɛn o fɛn ni adamaden b'a kɛ f'i ka kɛnɛya n'i man kɛnɛ i tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ Buye Abouye ye ala k'a ka bana ban pewu nka Nara kɔnɔna na kalan tɛ yen synergie ma olu kɔni kɛlen ka baara bila boloda denmisɛnninw tɔw ye trimestre kɛ nka min ye Nara denmisɛnninw ye u ma trimestre kɛ de y'a ye k'an ka foli bɛ se a ma yan fo a sigiyɔrɔ la ko ala ka k'ala k'a kɛ farijagabɔ ye ala k'a segin a yɛrɛ ma école karamɔgɔ minnu bɛ Kidali kɔnɔna na olu ye baara daminɛ u segira ka na min ye maa 200 ɲɔgɔnna ye olu de kɔni bɛna bila sa Kidali ale bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na 20 kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kun fɔlɔ na olu ye baara daminɛ nin kalo in tile 19 u bɛna baara daminɛ bisa kɛ min ye nin laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ Elhaji Gamu n'ale yɛrɛ ye Kidali gouverneur ye a kun ye welewelemada kɛ sa k'a fɔ sa école karamɔgɔw ka na école karamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Kidali taali tɛ komi dugu tɔw taali dɛ gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ an'u ka lakanako bɛ se ka sabati cogo min yaasa u ka se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yen nin waati in kɔni na kɔni avion y'u ta ka taa n'u ye u yɛrɛ caman kɛlen ka larawuliw ni kiimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ kalanso ninnu kɔnɔna na u y'a yira sa ko kalan kɔni u bɛna olu daminɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila n'olu fana ka denmisɛnninw bɛ yen u y'a yira k'a fɔ fana ko fɛɛrɛ bɛna tigɛ sa yaasa olu bɛ se cogo min na ka kalan kɛ min ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ taara nin ko in na u y'u ka nisɔndiya yira u y'a yira k'a fɔ ko basigi ni lafiya kɔni bi na a bɛ Kidali kɔnɔna na u ka tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ ni fɛn minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen o minɛnw kɛcogo ɲuman olu caman sigilen don sen kan Kidali kɔnɔna na min ye denmisɛnninlakaw ye olu yɛrɛ caman fana nisɔndiyara sabula u ye dɔ kɛ so ten a ka kan sa kalan ale ka ta
kabini octobre novembre tɛmɛnen ni kalanta kɛra a yira sa k'a fɔ ko Kidal kɔni de tun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nka wulikajɔ ni cɛsiri min sera ka kɛ ɲɛmaaw fɛ o y'a to kalanko sigira sen kan ye. Move Malitel Africa ou bien Move Africa Malitel de do Move Africa Malitel olu fana ye u ka san laban ɲɔgɔn lajɛ kɛ ɲɔgɔn lajɛ min sa olu yɛrɛ ka dɛmɛbagaw olu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa bɛɛ lajɛlen n'u olu bɛ baara kɛ n'olu ye feerelikɛlaw ye n'olu ye jagokɛlaw ye n'olu fɛn wɛrɛw ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kunun dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Keba Jalo tun bɛ yen ale ye min sɔrɔ an ka jɛko filɛ. Bi ye Move Africa ka business day san o san an bɛ business day organiser k'an ka partenaire n'o ye entreprise ani an baarakɛɲɔgɔn tɔw k'u wele ka na an ka produit yira u la k'an ka produit kuraw ko f'u ɲɛna walasa k'an ka produit ladɔnniya. Donc an kun b'o de kɛnɛ kan bi. Donc mouvement yɛlɛmaba de donna a la nin san damadama kɔnɔna na parce que an y'a daminɛ ni transfert jala in fɔlɔ n'o ye mɔgɔw ka wari ci ɲɔgɔn ma mais o kɔfɛ an ye facture saraw ni ka taa pharmacie ni alimentation la ka sanni kɛ n'a ye maintenant ka wari b'i ka banque kɔnɔ ka na n'a ye ka mouvement compte kɔnɔ ka bɔ mouvement compte kɔnɔ ka taa n'a ye banque la olu bɛɛ farala kan mais bi ta an kun bɛ ka fɛn entreprise ani an ka partenaire olu bɛ se ka mouvement utiliser u ka baara kɔnɔna na cogoya min na anw de yira u la donc i n'a fɔ assurance i n'a fɔ banque i n'a fɔ marchand donc ani facture an ye u bɛ se ka mouvement utiliser k'u ka baara tɔ la yiriwa cogoya min na anw de yira u la bi kɛnɛ kan. Don kɛrɛnkɛrɛnya ani o baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛla la pour que ka jira u la fɔlɔ ko an ma ɲinɛ o kɔ u b'a dɔn an ma ɲinɛ o kɔ mais hali bani k'o sɛmɛntiya k'a fɔ an ma ɲinɛ o kɔ. Filanan k'a jira u la k'a fɔ n'olu tɛ anw ten donc ka u lamɛn an bɛ san kɛ ka baara min kɛ u fɛ an bɛ fɛn minnu d'u ma comme produit an bɛ fɛn minnu d'u ma ko service k'a lajɛ u ka faamu ye jumɛn ye u ka u ye fɛn jumɛn de kɔlɔsi an na min kɛ yan ka dɔ kɛ yan ka fara min kan ou bien ni min man ɲi yasa an bɛ se ka dɔ an bɛ ka baara min kɛ an bɛ se ka yɛlɛma don a la k'a kɛ olu sago ye ko ka kɛ komi olu yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo min na fɛn sabanan ye mun ye laɲini sabanan ye mun ye anw bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye n'an b'o bila an baarakɛɲɔgɔn ninnu an ka client ninnu ka bolo kan k'a lajɛ ka u ka faamuya ka dɔ fara o kan o baarakɛminɛn ninnu kan n'o ye internet minɛnw ye n'o ye u ka fɛn interconnexion minɛnw ye n'o ye u ka weleli cogoya minɛnw ye donc ka dɔ fara u ka dɔnniya kan parce que n'i tɛ fɛn dɔn i tɛ se ka décider k'a fɔ k'i b'a san donc laɲini ye pour que u bɛ se k'a faamu hali bani k'a fɔ an bɛ solution min dira k'a fɔ solution don solution minnu b'u ka u dɛmɛ u yɛrɛ fana ka baaraw la parce que o y'an ka laɲini de bi entreprise bɛ ka laɲini ye n bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ ma wariba bɔ k'a sɔrɔ ma dépense ba bɔ donc entreprise bɛɛ ka fɛn y'o bi donc o laɲini kɔnɔna na o solution minnu b'an bolo o fɛɛrɛ minnu b'an bolo an bɛ kuma o ye o fɛɛrɛw la k'a jira u la k'a fɔ ni fɛɛrɛ bɛ yen donc n'i y'a kɛ tan nin b'i dɛmɛ kɛ i la taa ɲɛfɛ i ka sɔrɔ i ma wariba bɔ o ye sabanan ye naaninan ye min ye o ye ka hakililatigɛ d'u ma ka hakililatigɛ d'u ma k'a fɔ ko an bɛ ka baarakɛminɛn minnu d'u ma c'est que an jandolen don a sécurité la c'est à dire hakili k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka kunnafoni minnu tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ a bɛ tɛmɛ ni hakilisigi a bɛ tɛmɛ ni ladonko ɲuman ye sécurité ɲɛnamaw b'a la donc k'a f'u ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ u bɛ minɛn minnu b'an bolo a minɛnw an bɛ se k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na minɛn minnu ye derrière fɛnw ye o minɛnw de b'an bolo n'a b'a fɔ ko fibre optique donc or entreprise mago b'o de la pour que olu ka laɲini ye minnu ye n'o ye teliya ye olu ka laɲini ye min ye n'o ye ka u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ mali fan wɛrɛw la k'olu ni dɔ nin koloso ɲɔgɔn na donc olu mago b'o min na an b'o kɛ ni hakililatigɛ an b'o kɛ ni hakilisigi ye an b'o kɛ ni kɔlɔsi ye wa a bɛɛ kɛ ni teliya ye donc a fana na a sɔngɔw fana da ka nɔgɔn wa mɔgɔ minnu b'an bolo n'o y'an ka cakɛlaw ye mɔgɔ minnu don u hakili cɛruninw don mɔgɔw don ingénieur minnu b'an bolo hakili jɛriniw don u bɛ baarakɛ fɛn ninnu u b'a faamu u b'a dɔn wagati bɛ u bɛ se ka dɛmɛ don an baarakɛɲɔgɔnw ma an ka clients ma n'u mago jɔra an na. bi journée in kɔni vraiment ne nisɔndiya ko don
parce que minnu ye ni journée organisée bi ne ka denmisɛnnin de tun don grand compte bɛ dayɛlɛ don min ne de ye grand compte fɔlɔ dayɛlɛ Malitel kɔnɔ a sɔsɔtɛlima de don donc ala y'a kɛ nin denmisɛnnin ninnu ye baara daminɛ ka ne de to chef ya la a don u bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na baara daminɛ ne fɛ yen u bɛɛ de ye baara daminɛ ne fɛ yen ne tun y'u ka patron ye ala y'a kɛ bi ni bi yɔrɔ u yiriwara f'u bɛɛ kɛra patron ye bi vraiment ne nisɔndiya ko de don ne nisɔndiya ko de don vraiment nin journée in ka kɛ bi ce que veut dire que n ka denmisɛnninw vraiment société tagara ɲɛfɛ ala ni n ka denmisɛnninw fana u ka courage u ye n ye sira min d'u kɔrɔ vraiment u y'a sira la tɛmɛ alhamdulillah. Ayiwa Move den maaw an b'u fo ka Move yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen fo min ye Malitel baarakɛlaw ye k'u bɛɛ lajɛlen k'Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. Fawo ale bɛ ka kalan kɛ maaw kunna Gawokaw fɛ yen cɛ fɔ ni kan bɛɛ basigi bɛ se ka na cogo min ye kɛlɛw ye k'olu kunbɛn jɛkulu kɛra baara in ye tile fila baara ye Gawokaw fɛ yen a kɛkun ye min ye sa maa minnu bɛ taa a kalan kɛnɛ kan u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na gɛlɛya bɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di fɛɛrɛ ni dabali k'olu tigɛ a bɛ se ka bɛn sigi la cogo min na ka se ka ɲɔgɔn faamuya min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ye a bɛ se ka olu fana bali ka kɔn ka o kunbɛn cogo min na waleya in bɛ tali kɛ o kalansen sigili la yaasa bɛn ni kelenya o ka sinsin dugudenw ani dugudentɔnw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Conseil des ministres yi an bɛ don ale babu kɔnɔna na min ye conseil des ministres ye min bɛ kɛ laadala araba o araba sa ale kɔni sigira Kulubakaw fɛ yen kunungo ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye ministres olu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan yan min ye sariya sɛbɛn minnu bɛ n'olu kan ka taa u y'olu baara kɛ ka jɔyɔrɔ di maaw ma ministre kan ka baara min kɛ ani baara min bolo dalen don u bolo u y'olu fana dantigɛ ka kɛ ni sariya ko ta nasira ye sa ministre min bɛ yen ni ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o o ye Ablaye Diop ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ale tun ye juru dɔ ta banque BOAD fɛ Lomekaw olu fɛ yen n'o jabala bɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa o tun ye musaka mun di o ye sa min ye bassin min bɛ banni kɔnɔna na n'o ye Selenge ye baara bɛ se ka kɛ yen cogo min na sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ ani ka se ka sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ jitɛmɛ siraw ka taa forow kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo min na baara kun filanan ye o musaka o dili baaraw olu de kɔni ko tun bɛ sen na min ye o musaka in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni filanan min nana di Mali jamana ma a ka se ka baara kɛ n'o ye CFA wari miliyari 30 ye u bɛ se ka kɛ baara in ta ko filanan o bɛ sigi sen kan cogo min na Selengekaw fɛ yen a laɲiniba yɛrɛ ye min ye sa o ye ka yiriwali kɛ min ye ji kɔni o bɛ se ka tɛmɛ cogo min na lakana bɛ se ka sabati cogo min na dun ka fa k'o fana sigi sen kan min ye fantanya ka dɔ bɔ o la dugu ninnu kɔnɔna na sa maaw ka se ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye a tɛ ko fɔlɔ kɔni o kun cɛra cogo min na sa u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ sa o fana ka se ka tɛmɛ filanan fana ka na o sira kelen na ministre min bɛ jamana musaka ko kunna n'o o ye Aluseni Sanu ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ BNDA ni ale sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ sariya kisɛw fɛ mun bɛ banque tɔgɔ fɔ an ka jamana kɔnɔ o b'a yira sa k'a fɔ ko a musakaw wari minnu bɛ don a kɔnɔna na a n'a baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa BNDA yɛrɛ sigikun yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye sɛnɛko ka o yiriwa forow min ye jɛgɛmaw ye duko ka taa se bolola baarakɛlaw ma k'olu dɛmɛ u ka yiriwali ta nasiraw fɛ u ka jagoko ni fɛnw ta nasiraw fɛ min ye banque ye sa a bɛ baara kɛ ni musaka min ye n'o y'a ka wari yɛrɛ ba ye maa minnu sen donnen o la sa olu jɛkulu ka ca alimankaw olu minnu tun b'a kɔnɔna n'o olu ye alimanw olu ka banque bɛ yiriwali kunna ale y'a yira sa k'a fɔ jɔyɔrɔ min tun b'ale bolo BNDA kɔnɔna na n'o ye 100 sira la 21 buruburu 43 ye ko olu bɛna na o bila pewu yaasa k'o feere o feereli min kɛra sa Mali gouvernement ale y'o san k'o fara a taw kan o b'ale ta kɛ 77 buruburu 33 ye o b'a yira sa k'a fɔ bi na Mali kɔni jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ BNDA ale kɔnɔna na alimanw olu kɛlen ka u sen bɔ a la ministre min bɛ jamana kɔnɔna na kɛnɛya ko kunna ayiwa ko nin taara ka gɛlɛ dɛ nin kɔni bɛ tali kɛ den sɔrɔ cogo la den sɔrɔ cogo min ni a ɲɛfɔlen don cogo min na yan o ye a bɛ komi n'a sɔrɔ kafoɲɔgɔnya tɛmɛ ni maa min cɛ o bɛ se ka den sɔrɔ cogo min ye den muso bɛ se ka den wolo cogo min na o ko ta nasira fɛ ko si kun dɔgɔyalen don kosɛbɛ sisan k'u y'a yamana ka taa se maa ma sa fo maa minnu muso minnu si bɛ san 49 na k'olu bɛ se ka o waleyaw kɛ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ fana di maaw ma min ye jɔyɔrɔ ko ta nasira la sa impôt directeur général o kɛra Amadou Fall
an gora ka wulila wa Machas Konaté yale wuli aywa i b'a sɔrɔ a ka retraite waati de sen bɛ nka an n'a ɲininka Amadou Fall Janka ale de kɛra impôt directeur ba bi inspecteur des impôts do min ye ministre so min bɛ seko ni dɔnko kunna Mahmoud Dafe ale ye secrétaire général kurata secrétaire général o tɔgɔ ye Mahamadou Di Kumbuna Jara Dafe Jara la ka taro de ta aywa ala ka ɲɛ ka da aw ma n'an bɔra ye ministre u ka wulikajɔ n'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na premier ministre ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko gouvernement kan ka baaraba minnu kɛ k'o kan ka bɛndɛgɛmɔ ka bɛn san 2025 ka taa se san 2026 ma o hukumu kɔnɔna na sa ko bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko conseil de ministre min sigira sen kan novembre kalo tile 27 jamanakuntigi ale ye a yirula o kan ka baara kɛ cogo min taaboloba minnu fɛ o ye lakana ale ni basigi nali an ka jamana kɔnɔ politiki yɛlɛmalibaw k'olu sigi sen kan dugudenw ka hakɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka baaraw kɛcogo ye k'olu fana sinsin min ye yiriwali ka se ka kɛ sa kɛnɛya ko ta nasira la ka jamana k'o bila sira ɲuman kan kalanko fana k'o fana sigi sen kelen kan bɛɛ ni kelenya baarakɛlaw ni baarakɛtɔw ni lafasajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana baara kɛ min ye an ka ni jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ k'o fana sinsin kosɛbɛ kalata k'o labɛn basigi ni lafiya ale kɔnɔna na a ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ mun baara bɛ ka kɛ bi premier ministre yɛrɛ ka cabinet maaw fɛ yaasa a lawaleyali bɛ se ka teliya cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ ministre kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'i ta ni bila dɔn sɛbɛn min n'o kan ka bɔ sa ale yɛrɛ ka ministre so maaw olu y'o baara daminɛ u bɛna n'o baara daminɛ in décembre kalo in tile 20 a bɛ taa kuncɛ février kalo tile 5 o la ministre bɛɛ kan ka baara kɛ cogo min na kan ka taa taasira min fɛ o na dan tigɛ i ye ministre min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ olu tun bɛ jɛrɛ la Nigérikaw fɛ yen ISC ale ka jɛrɛ don jɛrɛ min kɛnɛ ka sa n'o kɛra décembre kalo tile 13 ale yɛrɛ kelen kun tɛ yen ministre ale kɔni kun ye ko ɲɛmaa ye Dawudu tun bɛ kɛnɛ kan min ye ministre min bɛ donita ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni bolimafɛnko o fana tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira sa ministre min bɛ malidenw tɔgɔla kɔ kan maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla o fana tun bɛ yen ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa o ye tali kɛ maaw n'u bolominɛw lakanani na ISC ale kɔnɔna na ISC ale ni CEDEAO fana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ko u ye bɛnkan sɔrɔ o la ka kɛ ni farafinna yɛrɛ ka kelenya huninaw miiriyaw ye u y'olu fɛɛrɛw k'olu sigi sen kan Ablaye Diop a ko fana ko min ye conseil de ministre ye a b'o ladɔnniya k'a yira k'a fɔ olu tun bɛ taamana Egyptekaw fɛ yen ale ni Qatarkaw fɛ yen Doha k'a daminɛ sa décembre kalo tile fɔlɔ la n'a tile 4 ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Egyptekaw fɛ yen Egypte faaba kɔnɔna na sa n'o ye Caire ye u ka sigiw n'u ka ɲɔgɔn lajɛw ni Egyptekaw ye ɲɔgɔn ye ko minnu kunna sa u bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la o de la sa a yira k'a fɔ ko min ye Mali ni Egypte u n'u bolo don ɲɔgɔn bolo sɔrɔ ko ta nasira fɛ jago ko ta nasira fɛ kɛnɛya u bɛna o baaraw fana kɛ kuma tɛ ka taa se furakɛli ko ta nasiraw ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa wolomasiri tabaw fana olu fana ka ko yera a la tɛgɛnɔ bilara sɛbɛnna sa Mali ale ni Egypte n'o ye coopération ye ka taa lakana ko ta nasira fɛ o la sa ko min ye Egyptekaw ye u yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka na an fɛ yan yaasa u ni Sadio bɛ se ka o kow bɛɛ lajɛlen sinsin cogo min na gɛlɛyaw ni degun minnu bɛ se ka ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ sen na Ablaye Diop ko fana ko min ye o ko sen fɛ mana wɛrɛ minnu tun bɛ yen u n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye yaasa ka hakilina falen-falen kɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa u taara Qatarkaw fɛ yen Qatar yɛrɛ ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna o tun ye Mali maaw wele k'a daminɛ sa Dohakaw fɛ yen n'u y'u ka faaba ye min ye baara in ye u y'a daminɛ décembre kalo ale tile 5 ka taa kuncɛ tile 8 na o senfɛ sa baro sigi dɔ kɛra sa n'o u y'u ka forum belebeleba dɔ y'o ta ko 22 Mali yɛrɛ yɛrɛ o kɛnɛ kan ko ka kɔngɔ ani fantanya k'o kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu Ablaye Diop ale yɛrɛ o kɛnɛ kan a ye baro sigi in yɛrɛ dɔ latimɛ Mali ale jamana tɔgɔ la min ye jamana caman ye k'o tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan sabula min ye Qatarkaw ye u ni Mali u b'a fɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la sa u ka jɛkulu min bɛ yen n'o b'u ka musaka ko kunna o ɲɛmaaba n'o y'u ka directeur ye o ni Diop ye ɲɔgɔn ye ka taa fara u ka ministre ɲɛmaa fana kan o fana ni Diop ye ɲɔgɔn ye hakilina falen-falen kɛra fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan min ye Qatar ye ale ni Mali wa min ye bolo di ɲɔgɔnma min kan ka sigi sen kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kan ka lawaleya Mali yɛrɛ ale kɔnɔna na yan
ministre me sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani musaka ko no o ye Aluseni Sanu ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa ko bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni sigilen no sen kan bɛnkan sɛbɛn bɛ tali kɛ sa sanni feere ani maa minnu b'a fɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisilakaw olu ka cakɛjakulu minnu bɛ yen n'olu kan ka na an fɛ yan tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in a bɛ tali k'o la a kɔnɔna kɔni bɛ tali kɛ sa farafinna ni Irisila ye ɲɔgɔn ye min kɛ Irisi layidu minnu ta Mali olu bɛ se ka lawaleya cogo min na u ka cakɛdaw fɛ an ka jamana kɔnɔna na baara in ani sɛbɛn in olu bɛɛ lajɛlen kan ka taa ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni bibi na falen min bɛ yen ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ani Irisi ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamana minisiriw minnu bɛ jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ kunna olu fana sen kan ka ye baara in na sabula olu hakilina kan ka ta a la jago minisiriw olu bɛ a la seko ni dɔnko minisiriw b'a la fo ka taa se wolomasiri tabaw ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisi ni farafinna ye o lajɛ min kan kɛra Saint Petersburgkaw fɛ juillet kalo tɛmɛnen k'a bɛ tali kɛ sa o laɲini olu lawaleyali la farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani seko sifinw ka minisiri ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u olu kɔni kan ka taa kalan kɛ sɔrɔdasi kalan kɛ Bafokaw fɛ yen ko olu tako 6nan o baaraw de bɛna na daminɛ sa n'o ye service national des jeunes ye Bafo kan kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ nin waati in na baarako minisiri o kɔni ye maa dɔw bila ale ka bolo kan yaasa ka se ka o kalan kɛ olu kunna sabula Bafo maa minnu bɛ taa kalan na ye o kan ka tɛmɛ ale ka bolo kan a y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye fonction publique sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka taa sɔrɔdasi kalan kɛ kalo 6 o jagoyalen no bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an ka jamana kɔnɔ o labɛn ni hukumu kɔnɔna sa a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye fonction publique sɔrɔ o ye maa 1417 ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲinini kɛ olu ye mɔgɔ 98 ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fonctionnaire olu sen tɛ foyi la n'olu kɔnɔ ye jɔyɔrɔ sɔrɔ olu ye mɔgɔ 107 ye o bɛ bɛn sa maa 22,215 ma olu de kan ka taa kalan kɛ nin waati na Bafokaw fɛ yen ministre alisa ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ko min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛna n'o sigi fasoden ɲumanya su ko o ni denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye n'olu ye kupu sɔrɔ baskɛti la sa ko olu fana tɔgɔla su kɛrɛnkɛrɛnnen musoman ni cɛmanw k'o fana bɛna na ɲɛnɛmaya minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 28 a n'a tile 30 k'o bɛna na fasoden ɲumanya su sigi sen kan fasoden ɲumanya su in sa a bɛna na kɛ gouvernement minnu bɛ Mali kɔnɔna na ka taa se mairies ma ale ni dugutigiw ka ɲɛmaw ale ni kafotigiw bɛɛ lajɛlen sa olu sen bɛna na yala maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen sen bɛna na ye nin ko in na waleya in kɛ kun ye min ye maa minnu sera ka baara kɛ ka kɛ misali ye k'olu yira maaw la maa minnu fana bɛ yen n'olu ye adamadenya tɔpɔtɔ ka maanifinya kɛ u taalan ye dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin maaw ma k'u cɛsiri u yɛrɛ ye minnu fana sera ka baara sigi sen kan baara min b'a to bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ cɛsiri ni jija la don o don n'u bɛ se ka kɛ misali ye ka maaw fana dɛmɛ maa minnu bɛ bin ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ n'u ka timinandiya bɛɛ lajɛlen bɛnnen no faso ale la taali ma ɲɛ ko min ye fasoden ɲumanya su in ye k'a bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ o hukumu kɔnɔna na o fana su kelen hukumu kɔnɔna na sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye basikɛtikɛlaw ye si ma sa 18 sɔrɔ olu ye se mun sɔrɔ olu fana tɔgɔla su ka wale ɲuman dɔn kɛ olu ye ka kɛ ni u ka jɔnjɔn talen Afrique du Sud kaw fɛ yen ko o fana bɛna na kɛ baara ni baaradege minisiri ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu tun bɛ yen n'olu ye stagiaire kɛ APJ kɔnɔna na tako 13nan maaw ko olu kɔni ka bɔli baaraw k'olu sera kalo 12 baaradege tɛmɛnen kɔfɛ sa o maa kɔni ye maa 23,755 ye ko sa ko min ye 2,050 olu kɔni taara o hukumu kɔnɔna na novembre kalo san 2023 u ka baara ninnu kɔni kun daminɛna a ko banna novembre kalo tile 30 san 2024 o la sa min ye kalo 12 tɛmɛnen kɔfɛ a kun kɛ kun ye ka se ka u dɛmɛ yaasa cogoya min na baara bɛ kɛ baarakɛyɔrɔ la cogo min na jamanakuntigi ale ye layidu ta sa ko sefa wari miliyari 1 miliyɔn 300 ba 870 o kan ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ musaka in sa o kɔni o bɛ APJ ale de ka bolo ka minisiri so ko o waleya min kɛlen filɛ nin sa min ye baara ni baaradege minisiri ye denmisɛnnin minnu filɛ nin n'u sera ka nin kɛ olu ka musakaw o dicogo u bɛna o baara sigi sen kan yaasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na cogo min na seko ni dɔnko minisiri ani dunanjugusow
ale conseil ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko min ye seko ni dɔnko états généraux ko o baaraw bɛna kɛ états généraux de la culture ko bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ taabolo belebeleba saba bɛ seko ni dɔnko ta nasira la ani dunanjigiso kow la u bɛna olu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baara in ye san 10 Mali bɛ se ka fɛn minnu kɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan hakilinajigiw bɛ nana kɛ a ko la min ye baara minnu fana bɛ yen n'olu ye baara ɲɛnɛmaw ye n'olu sinsinnen don u bɛna olu sigi sen kan jɛkulu bɛna sigi min ye barow ye olu bɛna taa kɛ kɛnɛw fana ka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan waleya in laɲini ye min ye sa ka fɛnw sigi sen kan mun b'a to an ka seko ni dɔnko bɛ se ka an mago ɲɛ cogo min na maaw bɛ se k'u ka nafalan sɔrɔ a la cogo min na min ye états généraux ye sa k'a kɔni bɛna taa taabolo caman na yaasa a na kɛ nagakɔrɔ min ye dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka na dugubaw kɔnɔ ka sɔrɔ ka na kun fori Bamako yan yɛrɛ o kun forili sa o kɔni bɛna kɛ janvier kalo tile 9 tile 10 n'a tile 11 o bɛ kɛ Bamako yan ni Ala n'a kira sɔnna a ma ministre min bɛ halisa seko ni dɔnko kunna a ko ko AES badenya dɔgɔkun ko o bɛna sigi sen kan AES badenya dɔgɔkun in sa o kɛkun ye min ye Mali bibi na AES ɲɛmaya bɛ ale de bolo di ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ min ye nin cɛrɛ belebeleba in ye sa n'o ye dɔgɔkun kelen ye AES ale seko n'a dɔnko na t'i bila fila ni dɛbɛ la jamana saba in k'u bɛɛ lajɛlen miirina ye miirina kelen ye siniɲɛsigi kelen lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na dɔgɔkun in bɛ tali kɛ jamanakuntigiw ka filɛlana an'u ka ko faamuya cogo la ka kɛ ni seko ni dɔnko k'o don ba la o de la sa min ye yiriwali baara minnu kan ka kɛ jɛkulu fɛ baarakɛyɔrɔ minnu sigilen don seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na min ye sɔrɔkɛyɔrɔ minnu fana bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na maa minnu bɛ bi ni miiriya ɲuman b'olu la minnu fana ye denmisɛnninw ye n'olu kɔni bɛ ka baara kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen lakodɔn u ka n'a kɛnɛ kan lajɛ in sa ko dɔgɔkun kelen don a bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛnɛ min na to sa ni jamana saba kɔni seko ni dɔnko tigilamaw u na ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'o bɛ fɛ ka exposition kɛ e n'o kɛ ni maa min b'a fɛ ka dumuni tobi kɛ e n'o kɛ min ye seko ni dɔnko maraniw jiw bɛ maa minnu bolo i nana n'o ye baro sugu fana na kɛ a la foire kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ sigi a ko kɛnɛ kan dɔgɔkun kelen seko ni dɔnko balimaya sinsinni AES tɔgɔ la ko a na kɛ février kalo tile 9 tile 3 ka taa kun cɛ a tile 9 ka kɛ ni Segu festival sur le Niger Segu Art ye o tako 21 na a n'o bɛna dorogo ɲɔgɔn na ka kɛ segukaw olu fɛ yen ministre min bɛ bagan marako kunna an ka jamana kɔnɔ ani jɛgɛmɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛgɛ nin tɛ fɔ anw kɔ dɛ i b'a nin tɛ fɔ anw kɔ koyi jeune diplômé sans diplôme bɛ yen nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ aha ko jɛgɛ tɔgɔla don ta ko sabanan keba n b'a dɔn u b'a kɛ palais de la culture de la o ministre ko sa ko min ye jɛgɛ tɔgɔla don ye ko a kɔni bɛ sigi sen ka bolola baarakɛlaw ale ni sɛnɛ soba olu de fɛ jɛgɛ tɔgɔla don in ko a bɛna kɛ janvier kalo tile 9 tile 10 aw fana y'o ni maamu ka fɛn bɛn ɲɔgɔn ma o tuma an b'a kɛ cogo di olu ta ye tile 9 tile 10 ani tile 11 o ye maamu fana ka états généraux ye anw kɔni kɔnɔ langolo ti to anw na taa dumunikɛyɔrɔ in na jɛgɛ yɔrɔ la 3e édition ko o bɛna sigi sen ka Bamakɔ kɔnɔna na maa bɛ yen n'o bɛ jɛgɛ ko hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ duguma fo sanfɛ jɛgɛ yɛrɛ bɔlen don cogo min na a tɛ t'olu bɛɛ cɛ ka na n'u ye fɔlɔ ko yaasa sa ka kɛnɛ di maaw ma maa minnu keba ko jɛgɛ sugu bɛɛ bɛna jɛgɛ tobi cogo sugu bɛɛ fana bɛ k'a kɛnɛ kan dɛ ni jɛgɛ sugu bɛɛ nana fo k'a tobi cogo sugu bɛɛ fana ka ye dɛ ne ko cɛ kurulen bɛ ɲɛnɛma bɛ ye cogo di de cɛ kurulen l'homme courbé k'a kɛ kun ye ka se ka jɛgɛ feerelaw jɛgɛ baaralaw minnu bɛ jɛgɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka se sa ka olu fɛ min ye a ko dayɛlɛli don ye sa ko bɛna kɛ janvier kalo tile 9 n'Ala sɔnna a ma ministre ale na tila ka ɲɛfɔli kɛ o la ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ko bana fila minnu b'an fɛ yan sa k'u kɔni nin waatilama in fɛn tɛ ka fara u kan président ko sa ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa cogoya min na an bɛ se k'an yɛrɛ tanga banaw ma a kɛra yan ye a kɛra yɔrɔ wɛrɛw ye o sɛbɛn ale fa sirila kunun ko décembre kalo tile 18 san 2024 secrétaire général du gouvernement ni o ye a tɔgɔ ye di n'o ye Burama Kulubali ye ale ye sɛbɛn fa siri Amara
amte fa am sɔrɔ ka segin ka na. Seko ni dongo ministry n'o ye Mamu Dafe ye ale ni Chinois ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Chinois ka lasigiden sa ale taara bɔ Mamu Dafe ye a ko ko a nakun ye kana Mamu Dafe fo k'a waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'a kan ka Seko ni dongo ale ni dunanjugu sow k'olu ni baarabolola baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen da ale ma nin waati in na k'a nakun ye sa k'a f'a ɲɛna olu Chinois fɛrɛ caman b'u bolo u ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa min ye Dafe ye u b'a dɔn u n'a ye baara kɛ bilako tɛ maa min don miirina minnu b'a la sisan sa k'o bila Mali Seko ni dɔnko o bɛ se ka yiriwa cogo min na bɛɛ lajɛlen ka bonya ni danaya b'a kan a k'a jija kosɛbɛ baaraba minnu b'a bolo olu kɔni ka se ka sigi sen kan ko min ye sini daw ye wa k'o yɛlɛlen don a ye wa yaasa a ka se k'a ka baaraw kɛ ni miirina minnu b'a la hakilina minnu bɛ yen n'u ni Chinois bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Chine lasigiden ye ale ko ale kɔni ka daw yɛlɛlen don Mamu Dafe ye an ka lasigiden min bɛ Nigeriakaw fɛ yen n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Abuja ma Cheikh Umar Kulubali dalateliyala n'anw b'a wele ko COC ale de ye Mali lasigiden ye bi bi na nin kalo in tile 17 ale ye lajɛ kɛ ka kɛ ni CEDEAO ale ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni sigira sen kan maa minnu bɛ yen sa ni olu bɛ AES kɔnɔna na a y'olu wele maliyɛnw k'olu fana wele fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ sa yaasa don nataw la baara minnu bɛ na sigi sen kan u kana na bila ka suma kɛ a kow la sɛbɛn minnu bɛ na sigi baara minnu bɛ na kɛ miirinaba minnu bɛ na sigi sen kan u ka se ka ɲɔgɔn faamuya la kosɛbɛ COC y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye nin coordination in ye n'o ye AES tɔgɔla ye a kɔni kɛra fɛɛrɛ ɲuman ye jamana saba in lasigiden minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen Mali lasigiden so kɔnɔna sɔrɔ ka se ka hakilila di ɲɔgɔn ma baara in sigi sen kan min ye Mali ambassadeur ye sa n'o ye Cheikh Umar Kulubali ye a ko don nataw la fɛɛrɛ ni dabali minnu mana tigɛ olu fɛ Abuja u na u ka maaw labɔ kalama fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaa saba ninnu olu ka laɲiniw ye baaraw olu kan ka sigi sen kan cogo min na sa Abuja ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ olu na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ de ye sɛbɛn fasiri ha journaliste do n'Ala sɔnna a ma Tumutukaw fɛ yen kinw ka kupu ale finali o bɛna na tan o ye sini juma ye nin kalo in tile 20 min ye kupu in ye sa ale kɔni ɲɛmaaya ba talen no ka di maa min ma o ye Tombouctou Ligue président ba ye n'o ye Sala Babi ye ale yɛrɛ bɛ Tumutu ka ban kabini kunna sini ko sabula min ye festival vivre ensemble ye keba u bɛ k'u bila u fila ni dɛgɛla cɛncɛn k'a ye ɲinan ta foire yɛrɛ yela ko la min ye Sala Mayiga n'a ka cɛdenw ka taa fara Tombouctou sifiw ni denmisɛnninw ni npogotigiw bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ su ani tile cɛncɛn ni nɛnɛ in cɛla ye yaasa ka se ka Seko ni dɔnko kɛ sini o jama sanuman kelen olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sa kinw olu ka ndolaci o kuncɛli kɛnɛ kan kin ni kin min bɛnnen no keba Alkayiru ale ni Bajinde stade municipal Bajinde ale ni Jingarebert i b'a dɔn nin ye min ye a bɛ komi sisan n'i ko Badalabugu ni quartier Mali yɔrɔ olu turulen no ɲɔgɔn na dɛ o de ɲɔgɔn na don nka mɛ min f'i ye Bajinde o ye Sahana ninnu ka kin de ye anw de ye Jingarebertkaw ye ne bɛ bɔ Jingarebert de ne ye El Sauti de ye El Sauti imamu an imamu ka maaw de kaba fana ɲɛ bɛ la tan fana tɛ sɔn koyi n ko an ka misiri ye siri ye ya de an ye Wangaralakaw de koyi an ye siri ye ya de siri ye ya wala misiri ba saba de bɛ Tombouctou Sankore Jingarebert siri ye ya nka juma bɛ seli yɔrɔ kelen de la Jingarebert Tumutu bɛɛ misiri kelen juma kelen de bɛ yen donc Sala Babi an b'a fo jamana ɲɛmaaw u tun ye layidu ta k'a fɔ ko min ye an ka yɔrɔbaw ye k'u bɛna n'olu tɔgɔ yɛlɛma keba yɔrɔbaw tɔgɔ yɛlɛmali baara kun fɔlɔ kɛra o jaabi bɛnna min ma jamanakuntigi ale y'i tɛgɛ nɔ bila o la boulevard min ye boulevard Sunjata Keita ye a bɛ fɔ Masako route nationale ka daminɛ Kuluba rond-point na ka taa Kati kan kɔnɔ u y'o tɔgɔ da boulevard Sunjata Keita la boulevard Damangile Jawara
min ye route nationale 3 ye min bɛ taa tɛmɛ sa rond-point kan Sunjata rond-point k'a ta o la ka taa Samɛ fɛ u y'o tɔgɔ da Damangile la min ye boulevard Samori Touré ye o bɛ daminɛ Woyowoyankɔ pont na ka taa se n'an bɛ taa Sibi rond-point min bɛ taa Sibi ani min bɛ taa Kangaba donc a bɛ daminɛ Woyowoyankɔ la ka taa o ye Samori Touré ale tɔgɔ la boulevard ye boulevard Kamajan Kamara o b'a daminɛ o rond-point in na ye ka taa se douane direction ma n'i sera poste niveau la o ye boulevard Kamajan Kamara ye boulevard Kanku Musa o ye route nationale ye n'o ye semaine grotte ye ka taa bila boulevard de l'indépendance ale daminɛ yɔrɔ la min ye boulevard de l'indépendance monument de l'indépendance avenue Cheikh Zayedi ka taa se fo o bugunatigɛ yɔrɔ ma o de ye boulevard Kanku Musa ye boulevard du peuple k'a daminɛ Pont Martyr la ka taa bila Nelson Mandela la fo suguba kɔnɔna na o kɔni o ye boulevard du peuple o tɔgɔ ma falen o tora a nɔ na boulevard Fakoli Dumbiya Fakoli Daba Jamjan Koli o bɛ da keba i taara Sibi i ye Fakoli ka yɔrɔ ye o o bɛ daminɛ sira min bɛ feu tricolore min bɛ Garanti Bugu ka na se fo avenue Martin Luther King ma Bakɔ Jikɔrɔni o de tɔgɔ dalen don sisan boulevard Fakoli Dumbiya la boulevard Bazani Tera an ye bɔ ye dɛ o bɛ daminɛ commissariat de police Sabalibugu ka taa bila Garanti Bugu ale rond-point na boulevard Seydou Badian o bɛ daminɛ Torokɔrɔbugu rond-point na ka taa bila avenue de Loya la boulevard Ɲɔmɔdi Sisogo o ye viadigi Yirimajɔ viadigi k'a daminɛ yen ka taa bila Chine pont c'est-à-dire sa n'i bɔra viadigi la sisan ka taa se pont ma Yirimajɔ fan fɛ o de tɔgɔ dalen don Ɲamodi Sisogo la a bɛ Ɲamodi dɔn wa a kɛra baara ye aw tɛ Ɲamodi Sisogo dɔn Sabu Sire aw ma Sabu Sire mɛn aw kun tɛ ATT tile la n ko Ɲamodi ye ATT mɔkɛ de ye ATT ba ka dugu de ye Sabu Sire ye i m'o tariku mɛn yan Ɲamodi Sisogo o dɔn dɛ tubabu ma se k'ale minɛ o ale y'i kɛ ba kan o ye mugu ci a sara ye avenue min kun tɔgɔ dalen don CEDEAO la n'a bɛ bɔ Pont Fad la ka taa se Bamakɔ aéroport la aéroport min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la o de avenue kɛra avenue AES ye avenue de Loya o b'a daminɛ Pont Martyr ka taa se rond-point Tour d'Afrique ma o fana tɔgɔ ma falen o tɔgɔ tora a nɔ na min ye avenue Mamani Alassane Aidara ye aw kɔni bɛ Mamani Alassane Aidara dɔn jɔn don kaw b'a dɔn k'a sɔrɔ a t'a dɔn yɛrɛ a tɛ Sandi dɔn wa Sandi Aidara Mamani Alassane Aidara Mali kɛlen ka indépendance ta ale de kɛra assemblée président fɔlɔ ye Sandi fa de ye ale bɛ bɔ Tumutu de yɔrɔ min kun talen don Marius Molte la o rond-point kana se Wɛnzɛn ma u y'o de tɔgɔ o avenue tɔgɔ da ale la bi na boulevard min bɛ tɛmɛ sa fo lycée Baminata Jalo da la ale o bɛɛ lajɛlen u y'o de tɔgɔ da ale la avenue capitaine Sekou Traoré aw kɔni bɛ Sekou Traoré dɔn aw tɛ Badi dɔn Agalog Badi donc min kun tɔgɔ da ko avenue Roro u y'o tɔgɔ yɛlɛma ka na boulevard du peuple la ka taa tɛmɛ avenue 2 octobre fɛ o de tɔgɔ dara capitaine Sekou la avenue Babemba Traoré min ye k'a daminɛ monument Tour d'Afrique la ka taa se Olympe ma Onapu sira in ça ye Sikaso sira quoi Sikaso sira n'i bɔra Tour d'Afrique la ka taa Sikaso sira minɛ ka taa se fo Onapu la u y'o tɔgɔ da Babemba Traoré la avenue Général Amadou Toumani Touré o bɛ daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Yirimajɔ viadigi ma ça veut dire que n'i bɔra yan sisan Yirimajɔ yan an ka yan viadigi la an ka sira in ale tɔgɔ dara ATT la avenue Firoun Alansar o bɛ daminɛ viadigi la ka taa Jalakɔrɔbugukaw olu ka sira fɛ ça ye Segu sira n'i bɔra viadigi la ka Segu sira minɛ o de tɔgɔ dara Firoun na avenue Modibo Keyita
kata place de Pont des Martyrs la o tora togo kɔrɔ la min ye avenue général Moussa Traoré o de kɔni kun tɔgɔ dalen no alimaw ka cɛ mina sa n'o ye Van Wolane ye u y'o tɔgɔ bɔ o la k'o tɔgɔ da Musa Keita la ale de bɛ daminɛ sa avenue de la Liberté kana se fo Gabriel Touré yɔrɔ la o tɔgɔ dara général Musa la avenue Alcots o tɔgɔ tora a nɔ na ka taa se Iri Ashgabat ma min avenue Soni Alibert o fana sigira sen kan k'a daminɛ Iri Ashgabat la ka taa se Farakoba Poma Titibugukaw olu fɛ yen o sira tɔgɔ dar'o la avenue Nelson Mandela sigira filanan na o tora a tɔgɔ kɔrɔ la o ma falen min ye avenue Sumanguru Kante ale bɛ daminɛ Nelson Mandela la sa ka taa se fo Misira ekɔliso ma avenue Aboubacar D o bɛ daminɛ Kabala pont na ka taa se université ma o tɔgɔ dalen no Aboubacar D la avenue Général Ablaye Soumaré o bɛ daminɛ pont na sa ka taa se avenue Soni Albert donc sisan n'i bɔra pont na ale yɛrɛ sigilen no k'i ɲɛsin min ma ye o tɔgɔ dalen no a la a ka monument bɛ yɔrɔ min na n'o ye Général Soumaré a b'ale kɔni dɔn chef d'état-major sisan sa bɔlɔbɔlɔw n'o ye Iru ye Iru professeur Ogobara Dumbo o Iru ale kɔni o ye sira min bɛ tɛmɛ Pongeda la n'i sera Kuluba rond-point na ka Ponge sira minɛ o sira in u y'o tɔgɔ da Ogobara Dumbo la min ye Iru Mohamed Lamine Dramé o kun ye carré min bɛ sa n'o kɔni kun tɔgɔ dalen no Faidherbe la u y'o kɛ Iru Bazumana Sissoco Jean-Briel de Lille tɔgɔ kun bɛ Iru min na sa u y'o tɔgɔ da Bazumana Sissoco la Iru El Hadj Oumar Tall Iru min kun bɛ n'u b'a fɔ ma ko Archinar o carré o tɔgɔ dara ale la Iru Monseigneur Louis Auguste Sangaré Iru Manje kɔrɔ o tɔgɔ dara ale la place baw la sa place de la Confédération des États du Sahel min kun tɔgɔ dalen no Kalabankurakaw fɛ yen CEDEAO la ale de tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ place bibi na place de l'AES ye min ye sow ye sa université min bɛ Bamakokaw fɛ n'a b'a fɔ ma ko LET Flashi u y'ale tɔgɔ da Yamo Wologem na université Yamo Wologem université Kurukanfuga o ye aw ka science juridique mɔgɔw ani science juridique politique o de tɔgɔ dara Kurukanfuga la institut professeur Gawusu Jawara ina o tɔgɔ dara ale la ni ne kɔni ye kun fɔlɔw ye minnu bɔra ka yɔrɔ minnu tɔgɔ da mɔgɔw la Mali ale Bamakɔ kɔnɔna na fɔlɔ parce que Mali yɔrɔ tɔw bɛ yen ale bɛ dan sigi bi sɔgɔmada n'an ka kibaruyaw la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen mana k'olu da tugun ministre minnu kɔni tɔgɔ bilara fɛnw na Amara ministre minnu ye sɛbɛn fasiri o ye Madina Sissoko ye ka taa se Imran Touré ma Mahmoud Dafe général de division Ablaye ka taa se président yɛrɛ ma n'o ye général d'armée Assimi ye Amara an bɛna na maaw hakili lajigi Filidabo Sissoko Amara an ka tariku la mɔgɔw bɛ ɲinɛ Filidabo Sissoko kɔ Filidabo Sissoko Bafula bɛ ka don Filidabo Sissoko an ka laadala kow a y'olu matarafa kosɛbɛ Filidabo Sissoko maa kalannen don maa min bangera mai kalo tile 15 san 1900 Horokoto a waati a tun bɛ fɔ ko Sudan français Horokoto in ale yɛrɛ bɛ Bafula bɛ mara de fɛ bi Ala ye a ka kalifa minɛ a la juin kalo tile 30 san 1964 Kidalikaw fɛ yen yɔrɔ min na n'a b'a fɔ ma ko Bayinde Tawudeni Filidabo maninka don a y'a ka kalan kun fɔlɔ yɛrɛ kɛ Bafulabekaw fɛ yen ka sɔrɔ ka taa aw ka ekɔlisoba in na n'o tun bɛ Gore William Pointi ekɔli kalan a y'o kɛ Bafulabe min ye an ka dugu an ka kow kɛcogo an ka maanifinya kɛcogo a y'o kalanw kɛ ka maanifinya dɔn ka adamadenw dɔn k'a dɔn la kari min ye Filidabo ye chef de canton den do dɛ Bafulabekaw fɛ yen
san 1900 ani 73 a kɛra chef de canton ye ɲambiyakaw fɛ yen a bilara a fa nɔ na yaasa ka se ka i sen don o baaraw la min ye yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ka i kwada tubabuw kɔ a la a y'o fana kɛlɛw dɔw kɛ k'a daminɛ san 1900 ani 45 la a kɔni taara ka kɛ député Mali tɔgɔ la n'o ye Soudan français ye ka taa Faransi assemblée ale kɔnɔna na nga Fili Dabo n'i bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ Mamadu Konate ɲini k'o dɔn n'i ye Mamadu Konate dɔn i bɛ Fili Dabo dɔn a mara Mali politique la fɛn min ma kɛ Fili Dabo ni Mamadu Konate y'o de kɛ k'i présenter élection na k'i to a fɛ yen aw bɛɛ lajɛlen ye cɛbɔ ye n'i y'a mɛn maanifin Konate don adamaden ka kɛ mɔgɔw fɛ ka k'i yɛrɛ fɛ ka maa bisimila k'a ka hakɛw dafa i ka du kɔnɔna na a tila ka politiki kɛlɛ kɛ o man ca dɛ ale ni Fili y'o kɛ wa a ma fiɲɛ foyi don ka teriya la a mara Fili Dabo aw ko Amadu Ampateba kalannen don dɛ aw sɔnnen don a ye nka a ka karamɔgɔ ye Fili Dabo ye i ɲɛ b'anw ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka adamadenya kɛcogo n'an ka kow sigicogow la maaw bɛ ɲinɛ kuma caman nka an ka hakili to kɔrɔlenw na n bɛ to k'o de f'i ɲɛna kuma caman ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ se ka to i kɔnɔ sɔgɔmada in na an ye nin kɛ Fili jansa ye ka bɔ kuma na yan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18